fɛn ɲɛnama dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko basa. Kabakoba de bi basa la. N bɛna f'i ye ni diɲɛ cɛ o cɛ y'a kɛ bilahi i bi kabako y'a la. A y'a partager diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ. Basa kelen kelen i b'a minɛ i b'a faga. I b'a laja. I b'a susu k'a mugu bɔ. I bɛ situlu ɲini situlu jɛma. I b'a mugu dɔɔni kɛ situlu la k'a ɲagami ni ɲɔgɔn ye. Dimi bi adamaden farikolo yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a maga la k'a salo n'a ye bilahi dimi bi taa. A ye siga t'o la dɛ o ti kɔrɔbɔ. A kɛla mugu de ye a kɛla dimi si o si ye k'a bi adamaden farikolo yɔrɔ dɔ la n'i y'o situlu kɛ k'o salo o y'o dimi taalen pewu. N ye nin d'i ma Ala kama. N balimakɛ n balimamuso nin kumakan in partager. Maa minnu kamana gannen don n'u ka dimiw ye u kamana gannen don dekun b'u kan olu ka se ka kumakan in sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka bɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ ani kamanagan kɔnɔ. Dɔ sigilen don sisan dimi b'a farikolo yɔrɔ dɔ kan a ye kɔrɔ boli ka kilebi boli ka bani ni baba boli a ma solution foyi sɔrɔ a la. Ne kɛla sababu ye o ka nin fayida in sɔrɔ k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye wallahi billahi danda baraji la. Danfoyi t'a baraji la. O la an bɛ dugawu kɛ maa min mana baara kɛ n'a ye Ala ka barika don a la. O kɔfɛ maa min ye kɔrɔ boli ka kilebi boli n'a mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ de la mais a m'a ɲɛ sɔrɔ. Sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratul waqi'a ni o ye Iza wakati sura ye. N'i bi fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ karabali la teliya la bilahi Iza wakati baara don. A saraka ye sɛ jɛma den 3 ye n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye. Mais baara in an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000. N'a ka di ye i bɛ se k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ an'i ka sɛden 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier Iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98. N'i y'an wele o numéro in na ni Ala sɔnna i ni karamɔgɔ Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I bɛ diɲɛ jamana o jamana ni e bɛ fɛ ka Iza wakati nafolo baara de kɛ Ala ka nafolo d'i ma karabali la teliya la ni numéro kelen i bɛ se ka weleli k'a la ni Ala sɔnna i ni Konate yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'an sago d'an ma. Ya Rabbi Ala k'an ka laɲiniw sabati. Ya Rabbi Ala k'an ka hamiw dilan. Ya Rabbi Ala k'an ka gɛlɛyaw wuli. Ya Rabbi Ala k'an ka degun wuli. Gɛlɛya jugu min b'an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi Ala k'a kɛ sunkaloba in lɔhɔrɔma kosɔn Ala k'a wuli ka bɔ yen. Ala k'o k'an ye Ala y'a yɛrɛ bonya kama alikaba lɔhɔrɔma kosɔn kira Muhamadu Mustafa kanu kosɔn sɔli ala rasuli. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh